Ni Bambara kunnafoni kɛnɛ dayɛlɛnen Cherifla télé studio fɔlɔ kɔnɔ Moribabugu an ka foli ni waliɲuman bɛ aw ye ni tuma in b'a sɔrɔ aw minnu bɛ ka lajɛli kɛ walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan ni a tuma selen bi Bamanankan kunnafoni n'a kumabaw filɛ nin ka kɛ ni Ala ma hinɛna Bambara ni Haidara ka tanyani sankunbɛn n'ale ye Mali silamɛw ka jɛkuluba au conseil islamique ma ɲɛma groupement des leaders spirituels ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seydi Cherif Usman Madani Haidara Faye alislaamiya dɛmɛtɔn ansaru ye wajulu kɛnɛ belebele sigi a tɔgɔ la ka bɛn ni février kalo tile 25 ye kosɛm n'ale ye jɛkulu ye mun ɲɛsinen don kalafiliw jateminɛli ma an ka jamana kɔnɔ u ye kilifila kalannu don ka ɲɛsin u ka tɔndenw ma walasa ka se k'u ka dɔntaw kawuruya ka bɛn ni wasaden kalafili mun bɛna kɛ an ka jamana kɔnɔ marisi kalo tile 29 ninnu de ye Bamanankan kunnafoni n'a kumabaw ye mun bɛna walawala aw ye sɔɔni kɔnɔna la ka foli kurakuraya k'a ɲɛsin aw ma ka kɛɲɛ ni Bambara ni Haidara ka tanyani sankunbɛn n'ale ye Mali silamɛw ka jɛkuluba au conseil islamique ma ɲɛma groupement des leaders spirituels ma ɲɛma alislaamiya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seydi Cherif Usman Madani Haidara Faye alislaamiya dɛmɛtɔn ansaru ye wajulu kɛnɛ belebele sigi a tɔgɔ la ka bɛn ni février kalo tile 25 ye Bangoni Janginɛbugu dolanci kɛnɛba kan Amadou Diallo Ibrahim Kulibali Abdoulaye Sogodogo ani Baba Keita tun bɛ Cherifla Jabaranso tɔgɔ la février kalo tile 25 san 1976 février kalo tile 25 san 2020 an mɔkɛ Bambara ni Haidara a ka soma yɛlɛmali ye san 44 sɔrɔ ɲinɛ ni ale y'an fana karamɔgɔ a Seydi Cherif Usman Madani Haidara Faye ni ye Ala barikada kɛnɛ ye miiri kɛnɛ ani tasi kɛnɛ de don mun la ɲɛnɛmayara fédération Ansar Dine International fɛ ni k'a kɛ bonyamasigi kɛrɛnkɛrɛnni ye k'a ɲɛsin a mɔkɛ ma Bambara ni Haidara ni kɛnɛ in tɛ kɛnɛ dunan ye wa fana ka fara a kan a sigili hakiliɲuman bɔra ansaru tɔnden dɔ la n'o ye an karamɔgɔ Bekayi Kulibali ye ni bonyamasigi kɛnɛ ye kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnni ye ni silamɛya dɛmɛtɔn ansaru wajulukɛlaw bɛ hakilijigi kɛ ni cɛba in ka baaraba kɛlenw kan Bambara ni Haidara kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ a ye yɛrɛdi minnu kɛ silamɛya dɛmɛli kadara la Bambara ni Haidara maa don mun ni a ka ɲɛnɛmaya bɛɛ kunbɛnlen don Alabato ani Alakira kanu ani maa ɲumanw kanu Bambara dɔnbagaw ye mun fɔ an ye Bambara kan an y'a ye k'a fɔ ko hali olu da ma se fɛn caman ma o bɛɛ tun bɛ cɛkɔrɔba in na sabu a ye baara min kɛ an y'a résultat ye donc an ka cɛkɔrɔba in kɔni an kɔni bɛ se ka min fɔ dɔrɔn o de ye k'a fɔ Ala jɔn de kun don siga foyi t'o la o ye kelen ye fana kira joli don Ala yɛrɛ mɔgɔ kun bɛ jogoba minnu na a ka jɔnw na o jogo bɛɛ lajɛlen de kun dafalen don an mɔkɛ in na n'o ye Bambara ye o de kama an ye a kɛra sababu ye ka mɔgɔ di ɲɛnamaya ma min ye ɲɛnamaya yɛrɛ sauver ka bɔ walejugu bɛɛ lajɛlen na fɔ ni min y'i ban k'a lamɛn voilà donc ne bɛ se ka surunya ka min fɔ dɔrɔn kuma la surunya yɛrɛ la an ka cɛkɔrɔba in kan n'o ye Bambara ye o y'o ye quoi maa do maa min maa ba do ne b'a ye kuma min o y'a sɔrɔ ne ka dɔgɔn mais maa do a kura yɛrɛ la c'est-à-dire i b'a ɲini mɔgɔ o mɔgɔ fɛ yen ani maa min tun bɛ tugu ɲɔgɔn kɔ kosɛbɛ o ye Mamadu Haidara ye sɛgɛla Mamadu Haidara o de bɛna fɛ ale yɛrɛ bɛ taa fɛ ne b'a bolo bɛ n bolo ne bolo bɛ n b'a bolo ne kɔni y'u ye o sababu la ale yɛrɛ ne k'a dɔn kosɛbɛ n y'a dɔn jagokɛla u ka so min bɛ Tamani ye a ka butigi bɛ yen a tun bɛ feereliw kɛ donc a kun sen b'a yɛrɛ kɔrɔ et puis maa kun don i t'a ni maa si ye ɲɔgɔn na kɛlɛ la c'est-à-dire a sera yɛrɛ kɔrɔ a b'a yɛrɛ bolo Ala ko sumaw ka fara duwawuw kan ni jɔnba kɛrɛnkɛrɛnni ye Bambara ni Haidara ka fara o kan ni kɛnɛ ye kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnni ye mun ni a bɛ jɔyɔrɔba ta sifinlakaw ka ladamu na siraw fɛ ni o bɛ alisilamɛya ɲɛta siraw laɲini Bambara ni ye exemplaire de ye yani mɔgɔ minnu bɛ yen ni mɔgɔ bɛ se ka
nafa sɔrɔ u fɛ ka mɔgɔw kalan o ye cɛkɔrɔba in de ye parce que n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ a ka histoire yɛrɛ minnu ni olu fɔra an ye an nan'a ye a ye diɲɛmaa kalan de parce que mɔgɔ bɛ tɛgɛrɛ fɔ i bɛ nisɔndiya ni den talen nafolo ɲini na mais mɔgɔ min b'i den bila ka taa kalan na o mɔgɔ ka dɔgɔ kosɛbɛ surtout kuranɛ kalan na an y'a ye a ka histoire la a jɛn'a denkɛ in de kɔ a ye bi de ye a y'o bi min ye a kɛra nafa ye diɲɛ bɛɛ ye bon ale yɛrɛ alijinɛ de ta ka jɛ diɲɛ kɔ donc o la n'i y'a ɲininka Bambara na an bɛ min fɔ dɔrɔn mais a b'i kiraw ɲɛnafin bɔ mɔgɔ la parce que olu bɛ baara de kɛ sini kɔsɔn olu tɛ baara kɛ u sigiyɔrɔ la donc u bɛ don jan kibaru u b'o de fɔ an ye. An bɛ kɛnɛ min kan hakililajigi kɛnɛ do kɛnɛ do an karamɔgɔ facɛ n'o ye Mɔdɛli Madani ye n'an ko Ba Madani an fa ni an mɔkɛ Ba Madani mɔgɔ min do bɛɛ kɔni y'o dɔn ka ban parce que hali ni mɔgɔ min m'ale ye n'i y'a nɔ ye n'o y'a ye denba min bange ka bila diɲɛ na i b'a dɔn Ba Madani yɛrɛ kun ye sinon an caman bɛ yen an m'a ye ɲɛni ɲɛ mais an y'a ye n'a ŋaniya ɲuman ye a ye ŋaniya ɲuman min siri an karamɔgɔ yɛrɛ ka fɔ la k'a fɔ Ala n'i ye den di ne ma n b'a di Ala ma Ala sɔnna k'o den di diɲɛ bɛɛ ɲɛ b'a la bi o la an ma Ba Madani ɲɛni ɲɛ mais an y'a ye n'a ka baara ye n'a ŋaniya ɲuman ye. Ka kɔn kɛnɛ kuncɛli ɲɛ laadala ko don an fana karamɔgɔ a Seyid Cherif Usman Madani Aidara a ye kɛnɛ lasɔrɔ kumana min na a ye kuma galamani ta a ka laseli fanba bolila kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la bilasiralikanw ka ɲɛsin silamɛw ma hali bi mun ni a ma sɛgɛn o baara in na an fana karamɔgɔ a Seyid Cherif Usman Madani Aidara bonyamasegi kɛlen kɔ a fɛ tumana min na ka ɲɛsin kɛnɛ in hakilina ɲuman taba ma ka taa se kɛnɛ in labɛnbaw ma Seyid Cherif Usman Madani Aidara a ka welew kurakurayara tuguni hali bi ka ɲɛsin alisilamɛw ma bɛn ni kelenya ni yafaɲɔgɔnma ani ɲɔgɔn dɛmɛ ka taa se jogoɲumanya sinsinli siraw ma an ka kiraba kisi ani nɛɛma bɛ Muhamadu ma ale mun ye o sira bɔ an ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin hakilijigi kɛnɛ Ba Madani Aidara ye a ma kuncɛ fo alisilamɛya baya layidu wɔɔrɔ tali o kɛra ka kɛnɛ in kuncɛ an b'a fɔ ko Ala ka hinɛ Ba Madani na ani alisilamɛsu bɛɛ lajɛlen. Amina Arabi ko SEM n'ale ye jɛkulu ye mun ɲɛsinin don kalafili jateminɛliw ma an ka jamana kɔnɔ u ye tile fila kalanninw don ka ɲɛsin u ka tɔndenw ma cogo min na u ka dɔnta bɛ se ka kawuriya ka bɛn ni wasaden kalafili mun bɛna kɛ an ka jamana kɔnɔ ka bɛn ni marisi kalo tile 29 ye. Maretu Jalo n'a ka jatala tun bɛ a kɛnɛ kan Cherifla Jabaraniso tɔgɔ la. Ka bɛn ni wasaden kalafili nataw ye an ka jamana kɔnɔ minnu bolodalen no ka bɛn marisi kalo tile 29 ani avril kalo tile 19 san 2020 ko SEM n'ale ye jɛkulu ye min sigila sen kan walasa ka kalafili baaraw kɔlɔsi u ye tile fila kalan boloda walasa u ka ciden minnu bɛna taa kalafiliw kɔlɔsi k'olu ka dɔnniw kanguruya o maa ninnu bɛ région sekina Mali kɔnɔ ani Bamako faaba an ye nin kalanbolo in sigi sen kan barisa député kalafili bɛna se donc n'Ala sɔnna ma yan'o cɛ a ka kan an ka mɔgɔw an ka u former n'o ye kalafili jateminɛli bɛ kɛ cogo min n'o ye sɛgɛsɛgɛli ye donc o baara bɛ se ka kɛ hɛrɛ ni baden kɔnɔna na cogo min na mɔgɔ 40 ni kɔ u bɔra Mali région bɛɛ la Kayi Kulikoro Segu Sikaso Mopti Tombouctou Gao Kidal ani Bamako district yɛrɛ an ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ o ye halisa an ka mɛ baara min na dɔ bɛ fara kan cogo min na ni tile fila kalan in sen fɛ ko SEM ka baara bolodalenw bɛna yira ani kɔlɔsili ɲuman fɛɛrɛ min bɛ u bolo u bɛna o yira kɔlɔsilikɛla ninnu na an ka sɛgɛsɛgɛli ye bɛ daminɛ depuis collège électoral u y'a convoqué don min o kɔfɛ carte d'électeur minnu b'a to mɔgɔ bɛ taa voter n'olu dili daminɛna fɛnɛ an bɛ jateminɛw kɛ k'a yira n'o y'a sɔrɔ olu bɛ ka di ka ɲa n'o y'a sɔrɔ citoyenw bɛ ka se k'u ka carte sɔrɔ ni o ta ka kɛ sa an bɛ se faamaw ma k'a f'u ɲɛna an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ ko kalafili carte d'électeur ta ka di ka ɲa donc a ka kan fɛɛrɛw ka sigi sen kan pour que citoyenw bɛ se k'u ka carte d'électeur sɔrɔ o fɛnɛ kɔfɛ ni campagne daminɛna an bɛ sɛgɛsɛgɛliw kɛ est ce que campagne bɛ ka k'a kɛcogo ɲuman na sariya minnu sigira sen kan minnu bɛ kalafili bato est ce que députéw minnu nous présenter députéya la n'o ye candidatw ye est ce que bɛɛ bɛ k'a bato
ani a fɔra ko campagne bɛ daminɛ don min ani a bɛ laban don min na est ce que mɔgɔw bɛ k'o bato donc an b'o sɛgɛsɛgɛli fana kɛ ni an y'a ye k'a fɔ ko fili donna o baaraw la an bɛ se faamaw ma halisa k'a f'u ɲɛna an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ fili bɛ ka don nin baaraw la donc a ka kan disposition ka ta pour que a kana fiɲɛ don kalafili la cogo min na message min bɛ ne fɛ o ye halisa an bɛ o tɛnku parti politique mɔgɔw la ani faamaw minnu ɲɛsinen bɛ kalafili organiseli ma ani an yɛrɛ jɛkulu tɔɲɔgɔnw n'o ye organisation de la société civile ye n'o ye kɛnyɛrɛ jɛkulu ye an bɛɛ kan jɔyɔrɔ fin pour que kalafili min nata ninnu a ka kɛ hɛrɛ ni baden kɔnɔ Mali ka hɛrɛ bɛ min kɔnɔ kalafili ninnu ka kɛ problème kana y'a kɔnɔ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ COSEM sigila sen kan kabini san 2018 plateforme do wa a ka baara de ye ka kalafiliw kɔlɔsi an ka jamana kɔnɔ. Asma CP ɲɛma ni a nɔfɛtugumɔgɔw taara Sinzana u ka Sinzana taga in senfɛ Asma CP ɲɛma Sumailu Bube Mayiga ani dugudenw ye hakili falen kɛ togo mun na fɛɛrɛw ni dabaliw bɛ se ka tigɛ dugu in bɛ ɲɛtaga sɔrɔ togo min na Amadou Diallo ani Abdoulaye Sogodogo tun b'u nɔfɛ Cherifla Jabaranso tɔgɔ la kumakan bɛ lase Fatumata Yaya Kani fɛ. Sinsana ye dugu ye min ni ani Segu cɛ bɛ taa kilomɛtiri 37 bɔ ɲɔgɔn la. Dugumisɛnnin 72 o ye ɲɔgɔn sɔrɔ a commune rurale kɔnɔ. Mali jamana ministre ɲɛmaakɔrɔ ni o ye Sumailu Bube Mayiga ye. A ye sena taama kɛ ni ka taa bɔ Sinsana. Min ni taama in yɛrɛ bɛ don fɛn min kadara kɔnɔ. O de a ka baara bolodalen minnu bɛ a bolo Mali jamana kɔnɔna na yan. Min bɛ sena a fɛ a bɛ kalo damadɔw bɔ. An ye ni programme in boloda Ala y'a sabati bi an b'o barika da Ala ye an b'a fɔ Ala ye ni ce Ala ye ni ce a barika Ala ye a barika Ala ye a barika Ala ye jɔnni kunnandi a fɔ sababu ɲuman an tɛ se ka foyi fɔ n'an m'a fɔ Ala kɔfɛ an b'o barika da Ala ye Ala ye nani nɔgɔya Bube ma bi Zezana Ala ye nani nɔgɔya ne yɛrɛ ma ne Abdini Kumare ma Zezana an bɛ Ala fo la an b'a barika da mais an nana sɔrɔ Zezanakaw u bɔlen don komi kɔnɔkulu k'an kunbɛn an ye wasa sɔrɔ a la an ye sankɔrɔta sɔrɔ a la an ye kunnawolo sɔrɔ a la an bɛ Amadu Balo fo an bɛ Zezana commune bɛɛ fo village 72 dugu 72 an b'u bɛɛ fo u ka mobilisation na kana Bube kunbɛn. Ministre ɲɛmaakɔrɔ Sumailu Bube Mayiga a ka ni Sinsana taama in nafa bonyana kosɛbɛ barisa ka d'a kan hakili falen kɛnɛw caman sigira a sen fɛ Sinsana commune sigida ɲɛmaaw fɛ ani a dugumisɛnnin 72 bɛ tɔgɔlama ministre ɲɛmaakɔrɔ ka nin taama in ka taa bɔ Sinsana a kɛra waleya min ni a tare la kosɛbɛ musow ani denmisɛnninw fɛ ka taa se fo sigida ɲɛmɔgɔw ma min ni bisimilaliko ɲuman o taara ka ministre ɲɛmaakɔrɔ sɛgɛlɛ Sumailu Bube Mayiga. A nani min kɛra bi kana bɔ n ye ne kɔni danda la vraiment a ye n dépassé a diyara n ye a ka nani ye confiance di yan parce que ni maa ka ɲɛma n'a nana i ka yɔrɔ la a bɛ confiance d'i ma. Taama in kɛra nimisi wasa ye Sumailu Bube Mayiga yɛrɛ bolo ka sanga ni kumakan nafama minnu ni olu sɔrɔla a sen fɛ tumana min na a ye tɔmi sigi a nakun yɛrɛ kan Sinsana a y'a yira a ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ ko ni Sinsana tagama in bɛna kɛ fɛn ye min ni ale yɛrɛ tɛna ɲina fɛn min kɔ a y'a ka welewelemadakan kɛ ka ɲɛsin Sinsana marabaaw ma fangayinijɛkulu Asma CFP tɔgɔla Segu marabolo kɔnɔ u ka wulikajɔw boloda cogo min na Asma yɛrɛ ka laɲiniw ka se ka sabati. Mɔgɔ minnu bɛna an fɛ o ye bonya de donc fanga bonya masi fana kɛ ka tu fo et puis k'a lajɛ u sigilen bɛ yɔrɔ min na mun de y'u ka problème ye or ni Mali ta ni taara yɔrɔ parce que o don ne tun bɛ Kokofata ni Tamaga nana yan bi a problème ye kelen ye ji école ani santé fan bɛɛ o problème de bɛ mɔgɔw da la bon n y'a f'u ye kabini 2017 la président yɛrɛ tun ye programme dɔ kɛ k'a fɔ ko nin fɛn saba ninnu ani sirako a ye programme kɛ k'a lajɛ pour que an bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min donc au moins o ci an bɛ se k'a lase faamaw ma et puis an bɛ kɛ kuruwa ye mɔgɔw cɛ parce que i bɛ se ka jamana dɛmɛ ka mɔgɔw dɛmɛ k'a sɔrɔ i tɛ fanga la k'a sɔrɔ i tɛ poste dɔ la quoi fanga min banna an ko fanga an ka kɛ ka ko dilan quoi an kana kɛ ka ko tiɲɛ quoi donc vraiment an ka ɲɛsin an yɛrɛ an bɛ ka min ɲini an ka parti an bɛ ka min ɲini jamana ye an ka ɲɛsin o ma quoi kɛrɛfɛ kuma ninnu nafa t'a la quoi nafa t'a la parce que n bɛ min fɔ jamana si tɛ se ka jɔ ni balimaya tɛ mɔgɔw cɛ ni bɛn tɛ mɔgɔw cɛ an ka fanga kɛ ka ko dilan an ka ko dilan
o de la mise ka taa ɲɛ mais tiɲɛni ka o ka nɔgɔn ni dilanni ye donc an kana hakili to an kana janto kɛrɛfɛ kuma ninnu na quoi ça c'est ça que je leur dis u ka dɔw yɛrɛ la ni dara ala la ka da yɛrɛ la après tɔw ça c'est pas important parce que a kɛra cogo cogo i ko tɛ se ka diya bɛɛ ye o le plus important c'est que i ka ko kɛta o c'est ça le plus important. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko Mali jamana minisiri ɲɛmaa Sumayila Bube Mayiga a ka nin taama in ma kuncɛ fo a ye wulikajɔ boloda ni ka taa bɔ Segu laadatigiw ani a diinɛ ɲɛmɔgɔw la. Canal Plus ɲɛmaaw ye kunnafonidi kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka bɛn ni Fevier kalo tile 25 ye. Kunnafonidi kɛnɛ in sigi kun de walasa ka maaw ladɔnniya k'a fɔ u kɛlen don ka ɲɔgɔndan belebele dɔ sigi sen kan k'a ɲɛsin ɲɔgɔnlɔnbɔla denmisɛnninw ma n'u bɛ wele ko humorisiw. Fatumata Kane ani Nuhum Kone tun bɛ Cherifla jabaranso tɔgɔ la. An ko an bɛ ka an teri journalistw ko aw dalajɛ barisa an tun bɛ baara min kan a bɛ kalo 8 kalo 9 bɔ an y'an fara ɲɔgɔn kan k'an hakiliw jagabɔ k'an hakiliw fana fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ an bɛ deli ka min kɛ i n'a fɔ salon an ye waati Canal Plus kɛ an y'a yiriwa walasa maliyɛn dɔ Palmer o ka se ka taga Faransi ka taa dɔnkili daw miliyɔnw ɲɛna la nuit du Mali la an ko dɔnkilida ye o ye artiste baara ye nka fɛn wɛrɛ b'an fɛ yan an b'a wele ko humour o min ye mɔgɔw b'a fɔ ko ka mɔgɔw layɛlɛ ɲɔgɔn layɛlɛ bi baara a dama baara don. An tun bɛ ka exemple dɔ di 80 milliards a bɛ na n'o de wari ye n'i y'a jateminɛ Canada dɔrɔn nafala la bi mais Canada yɛrɛ yɔrɔ ka jan hali n'i y'a ta Côte d'Ivoire an kɔrɔ n'i y'a ta Maroc an kɔrɔ yan nɔ a bɛ wari min yiriwa bi in na o de ka ca n'an ye humorisiw fana ka ɲɔgɔn dalajɛw fana lajɛ a maliyɛnw fana ka dɔgɔ an ko an ka baara bɛ se ka kɛ min ye o ye ka minnu b'a a baara kɔnɔ ATT Junior Umar Mani olu bɛ u tɛgɛw di ɲɔgɔn ma an bɛ fara olu kan barisa ni jeunes minnu yera o baara la an ko olu bila an ka bukew kɔnɔ a ka ca Ala fɛ miliyɔn 5 min bɛ ka anw filɛ bi n'olu kelen kelen fɛn fɛn y'a lajɛ a ka ca Ala fɛ fɔlɔ o bɛ na dɔn filanan a bɛ se ka kɛ mɔgɔ wɛrɛw fana bɛ se ka na fɔ ayiwa festival minnu bɛ yen an fana bɛ fɛ ka wari dɔ la parce que an bɛ ka humour bɛ ka développer Mali la sabanan olu yɛrɛ ka baara ko parce que an y'a fɔ cogo min na baara don o kɔrɔ ye ko n'i sera ka humour baara sigi ka i ka dɔn a la i bɛ kɛ i n'a fɔ balontannaw i kɛ i n'a fɔ dɔnkilidalaw i ka dɔnniya dan a tɛna da Mali dɔrɔn la voilà donc an ni Umar ni ATT Junior bɛ ka an bolo di ɲɔgɔn ma o la olu bɛ na n'a formation ye an bɛ na ni a sélection ani ni fɛn fɛn min ɲɛna a la u bɛ formation sɔrɔ a la Umar ni ATT Junior fɛ n'u bɔra a la u b'u ka humuriw kɛ n'u y'o kɛ an b'u filmer k'u bila an ka Canal Plus comédie kan nka sa diɲɛ fantan naani fana ka se k'u dɔn. Mayinakaw fɛ yen jɛkulu min bɛ wele ko sigida sabanan u ka hamina de u ka sigida bɛ se ka jɛya cogo min na o hukumu de kɔnɔna la u ye hakilina dɔ sigi sen kan mun b'a to kunɲɔgɔn o kunɲɔgɔn u bɛ u ka sigida furan k'a jɛya o baaraw nundon kɛra ka bɛn ni janvier kalo tile 25 tɛmɛnen Alihamidu Badeni ka sɔrɔlenw don. Sigida yiriwa o tɛ se ɲɛ sɔrɔ cogo si sigida maaw yɛrɛ ka cɛsiri kɔ o wulikajɔ dɔ de sabatilen filɛ nin ye sigida sabanan tɔndenw fɛ n'u k'u ka sigida sanuya maaw ka lafiya kama. An bɛ sigida sabanan kɛnɛ de kan a jɛyali ani ka sigida sabanan kɛ yɔrɔ ye mais yɔrɔ la kɛnɛkɛnɛ yɔrɔ sanuma an b'o kɛnɛ de kan an y'a sigi k'a jateminɛ k'a fɔ n'an ma wuli k'an jɔ an yɛrɛ ka sigida kɔnɔ an tɛ se ka fɛn kɛ an tɛ se ka ye donc hakilina de nana n'a ye. Ni wulikajɔ sera ka waleya ka sababu kɛ bolodi ɲɔgɔnma ye mun bɛ association sigida sabanan maaw ani Mayina dugudenw cɛ wa fɛn min ye Mayina tungarakɛw ye o fana ma to kɔ ni baara in na. Sigida sabanan a den bɛ Faransi a bɛ Amérique a bɛ Bamako a bɛ Sikaso a bɛ Farajɛ jamana a bɛ Europe bɛɛ olu y'u cɛsiri ka wari bila ka na k'anw k'a baara kɛ anw tɛ se ka to sigili hali ni gɛlɛya kɛra cogo cogo gɛlɛya yɛrɛ fanba yɛrɛ yɔrɔ min ye o ye musaka in de ye. Ni musaka b'i bolo fɛn caman bɛ a bɛ nɔgɔya an kɔni bɛ min kɔni fɔ ni kumakan ninnu na sera ɲɛfɛ n'an bɛ se ka dɛmɛ cogoya o cogoya la an ka dɛmɛ parce que baara dan tɛ nin dingɛ in kelen baara da ye badalala ye badalala filɛ nin ye a ɲiminen don dɔw ka du bɛɛ bada la ji kelen bɛ k'a bɛɛ ɲimi. Nin baara in kɛ ni denmisɛnninw ye ni miirina ta k'a kɛ vraiment a diyara an bɛɛ ye. Anw minnu bɛ bada la ni faradala mɔgɔ ninnu anw de bɛ difficulté kɔnɔ vraiment u ye nin hakili sɔrɔ k'a kɛ
a diyara n ye. Association sigida sabana tɔndenw ye wele kurakuraya k'a ɲɛsin ma ɲina sigiba kelen-kelenna bɛɛ ma kɛrɛnkɛrɛnya ma denmisɛnninlakaw k'u ka bɔ caman ni ka tali kɛ nin baara in na mun n'a bɛ kɛ dɔgɔkun don labanw na n'o ye week-end ye. hali bi an bɛ wele dabila bɛɛ lajɛlen ma a ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la dɛ gouvernement o politique mɔgɔw o diinɛmɔgɔw o fɛn o fɛn n'i bɛ se ka dɔ an dɛmɛ i fanga la i bɛ se k'an dɛmɛ matériel la i bɛ se k'an dɛmɛ sira o sira la an bɛ bɛɛ ka dɛmɛ nɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya nin ye aw yɛrɛ ka dɛmɛ n'o ye Cherifla ye an na foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ aw yɛrɛ ye hali kana nin dɔrɔn kɛ reportage in filɛ yen nin ye fɛnba de ye o nin fana ye dɛmɛ dɔ de ye o donc a kɛra cogo cogo min bɛna bɔ sisan min ma na kodɔn o bɛ na kodɔn min t'a na kodɔn o b'a na kodɔn donc an ka foli fanba bɛ Sanba ni a ka cɛdenw ye franchement an b'aw fo dante foli min na aw la nin diyara n ye ka bonya ma. Sigida sabanan tɔndenw ka nin wulikajɔ mun n'a bɛ sigida lakana ko fɔ a tanuna kosɛbɛ ma ɲina dugutigilakaw fɛ. Bafulaben cercle kunkan ko de ye nin ye nin tɛ yɔrɔ kelen ko ye bɛɛ ka kan nin na donc n'o ye nin baara in ye donc weleweleda awa mayina ani kɔka mɔgɔ minnu an na mɔgɔ minnu bɛ kɔfɛ sigida sabanan mɔgɔ minnu bɛ kɔfɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an k'an jija an ka se ka sigida sabanan ka senuya ka mayina ka senuya senuya in a ka don ba la an ka sigida kɔnɔ hali an na bada bolo a bɛ tiɲɛnen dɔ donc o tiɲɛli vraiment a bɛ gɛlɛya nalen an ma parce que an ka bada bolo ye bada bolo bɛ ka kari mɔgɔw ka luw bɛ jigin na donc o bɛ dɛmɛni ye an ka ɲɛmɔgɔ minnu bɛ sanfɛ u k'an dɛmɛ hali bi an ka bada bolo a bɛ se ka dilan cogo min awa jiw bɛ se ka matarafa cogo min jiw bɛɛ bɛ se ka jigin baara cogo min. Hakilina jigila an m'aw ladɔnya k'a fɔ ko nin baara ninnu don kɛra ka bɛn ni janvier kalo tile 25 ye ni Bafulabe cercle maa ba caman tun b'a kɛnɛ kan wa hakilina caman wɛrɛ bɛ association sigida sabanan maaw kɔnɔ mun n'o dɔ bɛ tali kɛ siraw dilanni na maaw ka nimisi wasa kama. Kafunɛ Baci bɛ diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lase an ma. Cameroun jamana sharia sunba kɔlɔsiyɔrɔ cour constitutionnelle ye sharia ta ka yamaruya di ka bɛn tarata ma février kalo tile 9 wasadensigi kalata min ni o bolodara ko segin bɛ kɛ o kalataw kan Cameroun jamana marabolo dɔw kɔnɔ bawo jɛmakɛ ni yen yɔrɔ jaabi bɔlenw ye o kalataw ma ye yecogo ɲuman na k'a sababu kɛ sɔmin kɛra k'a fɔ ko namara yera baaraw la maa hakɛya minnu yɛrɛ tara kalata k'o hakɛya kun ka dɔgɔ o de kama jaabi minnu bɔra wasadensigi kalata la kalata minnu ni olu bolodara février kalo tile 9 tɛmɛnen o jaabiw bina buru marabolo dɔw kɔnɔ marabolo minnu bi ka taa ni kɔrɔyanfan ye ka digi tilebi kan ani minnu bi ka taa ni woroduguyanfan ye ka digi tilebi kan o b'a jira k'a fɔ segin ka kan ka kɛ wasadensigi kalata kan o marabolo kelen-kelen ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ tile 40 bi kɔfɛ o sariya min taara jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ cour constitutionnelle fɛ o damandi cɛbɔ kanbɔlenw na barisabu ka daa kan musaka ko binakun kan u n'u bolo don u jufaw la tuguni labɛnw ka dara kɔnɔ o ye cogo in de don fanga ɲinintɔnw bɛɛ lajɛlenw na hali jamana fanga ɲinintɔn. Algérie jamana ma ɲɛmaw ye kunnafoni di ka bɛn tarata ma k'a fɔ coronavirus donna Algérie jamana kɔnɔ maa kelen sɔrɔla Algérie jamana kɔnɔ coronavirus banakisɛ bɛ maa min na Italie jamana kɔnɔ den don min ye dugutaa minɛ ta ni k'i kunda Algérie jamana kan février kalo tile 17 tɛmɛnen nin bɛna kɛ maa filanan de ye coronavirus banakisɛ yera maa filanan min na farafina jamanaw kɔnɔ Égypte jamana kɔfɛ Algérie jamana de kɛra filanan ye lakana fɛɛrɛ camanw bolodara walasa ka se ka kɔlɔsiw bonya bana in kana se ka cari o sɛgɛsɛgɛli baaraw kadara kɔnɔ kɛnɛya ko binakun kan sigana maa 2 lasagona kelen si bɛ taa san 55 la kelen dɔ si bɛ taa san 61 na olu bilala kɛnɛya tigilamɔgɔw ka bolo kan walasa ka se k'u jate minɛ n'o y'a sɔrɔ coronavirus banakisɛ kɛnbɛ k'olu fana minɛ nka an bɛ waati min na i n'a fɔ komi sisan dantigɛli min kɛra Algérie jamana maa ɲɛmaw fɛ ka bɛn tarata ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Algérie jamana kɛnɛya ko minisiri o ye k'a fɔ danganiya kɛra la k'a fɔ coronavirus kɔni ye maa kelen kɔni lasɔrɔ ka ban sigana maa tɔ 2 minnu ni olu ka sɛgɛsɛgɛli baaraw ninnu donna a jirala k'a fɔ Italie jamana kɔnɔdenw don kunnafoniya minnu bɔra jabaraniso kan olu y'a jira k'a fɔ coronavirus banakisɛ yera maa min na Algérie jamana kɔnɔ a minɛna ni k'a lasago k'a yɔrɔ janya maa tɔw la coronavirus banakisɛ in yɛrɛ a yera Chine jamana kan
desamuru kalo tɛmɛni k'a ta o don na ka na bila bi la banakisɛ in bɛ ka cari ni ka yɛlɛma maa caman fɛ a bɛ taa se fo maa 77,000 la banakisɛ in yɛlɛmana maa hakɛya min fɛ o cɛma maa 2,600 olu ni tora coronavirus banakisɛ sababu la o ye jate min kɛra diɲɛ selege naani tɔnba bolofara fɛ min ka baaraw bɛ ɲɛsin kɛnɛya ko ma Organisation mondiale de la santé Chine jamana kɔfɛ banakisɛ in y'i kunda jamana 30 wɛrɛw kan ni ka maa 2,100 lasɔrɔ o maa lasɔrɔtaw cɛma coronavirus banakisɛ in ye dansigi maa 40 ka ɲɛnamaya la o jamana 30 nin kɔ kɔnɔ. Ali bi coronavirus banakisɛ kibaruya banakisɛ in ye nin kelen bɔn Faransi jamana fana kɔnɔ tarata su ka dugujɛ araba la Faransi duguba la Paris o kunnafoni dara Faransi jamana minisiri fɛ minisiri min ni u ka caw bi ɲɛsin kɛnɛya ko ɲɛnabɔli ma coronavirus banakisɛ ye maa kelen min faga Faransi jamana kɔnɔ cɛlamɔgɔ don min si bɛ taa san 60 la a bɛ maa 5 kuraw cɛma kɔsada in na sɛgɛsɛgɛli kɛra maa 5 minnu na ni coronavirus banakisɛ yera u la Faransi jamana kɔnɔ ka sanga ni nin kuma in ye jate minnu kɛra Faransi jamana fɛ coronavirus banakisɛ sababu la maa 2 de nin tora Faransi ka den cɛlamɔgɔ kelen min si bɛ taa san 60 la ani Chine jamana kɔnɔ den touriste dɔ Faransi jamana kɔnɔ ni y'a bɛɛ lajɛlen jate kɛ ɲɔgɔn kan coronavirus banakisɛ sera ka maa 17 de lasɔrɔ Faransi jamana kɔnɔ den cɛlamɔgɔ min n'a si bɛ san 60 la ni coronavirus banakisɛ kelen filɛ ne ka dansigi a ka ɲɛnamaya la o de tun bɛ maa 17 n'an ko fɔ maa 11 olu kɛnɛyara 4 tɔ olu ladalen don dɔgɔtɔrɔso la. États-Unis jamana kɔnɔ barodasigi min bi kɛ démocrate cɛbɔw ni ɲɔgɔn cɛ jamana ɲɛmaasigi kalataw kadara kɔnɔ o kɛnɛ sigira sen kan ka bɛn tarata don février kalo tile 25 ma Charleston dugu kɔnɔ Caroline du Sud o mara in de kɔnɔ primaire baaraw bi sen na cɛbɔ 7 olu de karila ɲɔgɔn na débat in sen fɛ ɲɔgɔn sama bi sen na démocrate cɛbɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka se waati dɔw ma u t'u dabila ɲɔgɔn da yɛrɛ la o waleya kɛnbɛ waleya ye waleya min ni o bɛ sen na wasaden Ami Klobi jɔrɔ kosɛbɛ a ko ni fanga ɲini tɔn kelen denw de tora ɲɔgɔn sama la kalo 4 nata kɔnɔ k'a bi kɛ sababu ye jamana ɲɛmaa Donald Trump bolo a k'a sago sɔrɔ jamana in kan. kabini ni karido Indi jamana basigi tiɲɛnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la New Delhi dugu kɔnɔ muɲugumanyaga in kɛra sababu ye ni ka maa 20 bɔɲɔgɔnko ni bɔ ka bɛn arabadon février kalo tile 26 ma mankan min ni a wililen don New Delhi dugu kɔnɔ an bɛ waati min na i n'a fɔ komi bi ɲɔgɔn faamuyabaliya de don taabolo 2 ni ɲɔgɔn cɛ New Delhi yɛrɛ ye dugu min fan dɔ kin kelen bɛɛ lajɛlen ye Hinduw ye fan tɔ kelen fɛ o ye silamɛw sigiyɔrɔ ye o fan 2 de karila ɲɔgɔn na min sen fɛ gɔngɔrɔn keriw mansimafɛnw jenini i n'a fɔ komi moto ni tracteurs fo ka taa se mobiliw ma ani pinɛ jeniw ka fara bolofɛn tiɲɛ wɛrɛw caman kan minnu jenina k'a da k'a tɔtɔ bugurijɛ gansan ye tile 2 in na karɔgɛlɛya wale caman o de taara ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma kin kɔnɔna na karɔgɛlɛya wale min ani ɲɔgɔn faamuyabaliya min ni a bɛ ka tɛmɛ communautéw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra sababu ye ni ka maa 20 de bɔnɛ u niw na ka laban n'a ka maa 200 hakɛya jogin kosɛbɛ. O fana de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoniw na mun sera ka sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma in ma kunnafoni di so ɲɛmaaso fɛ ani cɛw ka lajɛli la aw kan bɛn n'Ala sɔnna ma.